توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله جنين جيجي سمي دلما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمي دلما صلى توكلت على الله وكم ينجيجي ديك فما الله توكلت على الله دلي فيونا فما الله دو توكلت على الله على جينو دبا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما الله دو توكلت على الله دني فمتي دلي ما صدو توكلت على الله وكم ينجي سمي دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Agence Dunia Travers Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom. Tieni ke banki kono. Barakela.
nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isago bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bares restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier ni sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Ambade te duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun do ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a shurula ni waati na n'o ye Tever Rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan Tever Rasul k'a ta Chine forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a ja bɛ ɲɔgɔn na Tever Rasul nkɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko Tever Rasul bɛnɛfunjilama walima Tever Rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a o fana bɛ yen nɔ Tever Rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko Tever Rasul a bɛ foroko cɛɲi kɔnɔ ni nka sɛbɛn sanfɛla la ko Rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarosun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple Tever Rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ Tever Rasul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ Tever Rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san Tever Rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min. Hôtel Lafia Dagayɔrɔ bɛnnen don Sebare Bagetaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se Dagabana batterie lithium ma pour que ka se ka dususuma fara clients ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn
hôtel lafiya kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi hôtel lafiya kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i sen fa biribiri i ka hôtel lafiya magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ hôtel lafiya i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw sen fa biribiri ka hôtel lafiya magɛn mali kɔnɔ mali kɔ kan Europe i bɛ fan o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera hôtel lafiya la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca. An lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi juma tile ala y'a timɛ ko ɲuman d'a ma ala k'an ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ sunkalo juma fɔlɔ ale bato o barika ka bon kosɛbɛ sunkalo yɛrɛ barika ka bon kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ye wulada in na an bɛna taa yɔrɔ min na fɔlɔ o ye gogikaw fɛ ye sɔgɔmada in na ka kɛ ni Mali ni Moritani ka gɛnni ye gogi ale falen don bi kosɛbɛ maaw la maa minnu gɛnna ka bɔ Moritanikaw fɛ yen sɔgɔmada in na olu bɔra ka sira tigɛ fala ye an k'a to maaw yɛrɛ k'a lamɛn. Wala on ɲa b'a la ni an ka faamaw natɔla de sisan n'u bɔra n'a fɔra depuis 7 heures mɔgɔ bɛ jɔlen yan u bannen ka bɔ sisan n'u bɔ waati aw ɲa b'u la vraiment ni an ka faamaw ye i m'a ye u bɛ na an ka mɔgɔw de kama nin o i m'a ye an ka faamaw de filɛ nin ye mɔgɔ tɛ ka paniquer a b'a ka jo kan a kana boli dɛ an b'a ka jo kan wala a kana boli dɛ wala an ka kɔrɔ ɲɔgɔn ye mais mɔgɔ si ma musa ni mɔgɔ si ye bilahi lesi Mali ye bɛɛ jɛ de Mali ye bɛɛ ta de i m'a ye an kana sira dɛ a kana taa a to ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ a kana ɲɛ s'u ma ni an ka faamaw ye a kana taa Aina u bɛna kuma de Aina u bɛna sa wa i ɲɛ b'a la ni an ka faamaw ye nin kɛra gogikaw fɛ bi sɔgɔmada in na a yera k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kɔni gɛnna ka bɔ Moritani ni dɔw nana laisser passer nɔfɛ dɔw fana nana min ye sɛbɛn nɔfɛ min bɛ se k'u ladon ani dɔw bɛ olu gɛnna pewu ka bɔ Moritani jamana kɔnɔ carte de séjour ko ta sira fana fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni ye sira tigɛ bi ko n'a sɔrɔ Mali mɔbiliw tɛ se ka taa Moritani olu fana tɛ jɛn n'a ye tuguni Moritani mɔbiliw ka don Mali kɔnɔna na ni ala sɔnna a ma su in na ko in tɔ labanna cogo min na an na o da aw tulo kan a bɛ se ka faamuyali ko la cogo min baarabila manantalikaw olu ko olu bɛ nana o wulikajɔ kɛ manantali ni felu ni guinakaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ olu tun ye u mada k'u ka grève k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ grève min kun kan ka sigi sen kan janvier kalo tile 16 k'a sababuya kɛ ɲɛmaaw tun y'a yirula sa k'a fɔ ko u bɛ taa OMVS ɲɔgɔn ye la Guinekaw fɛ yen kabini u nana minisiri ale ma kɔmansegi k'u ye u ka laɲini ko bɛ cogo di dama don o kuma na o la sa u kun ye baarabila ɲɛbila baarabila papier min don n'o bɛ tali kɛ grève ɲɛfɔli la yan'a ka sigi sen kan tile 15 ka kɔn waleya in ɲɛ u y'o la kurakuraya k'a yira sa k'a fɔ ko mars kalo nata tile 10 ni ala sɔnna ma tile 3 baarabila olu bɛna o kɛ u ka laɲini ye minnu ye ala belebeleba ye u ka musaka ko ye groupe minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu minɛcogo man ɲi kosɛbɛ min ye sunkalo daminɛ in na maa caman bɛ bi olu bɛ degun kɔnɔna na baarakɛyɔrɔ ninnu na ka taa se u ka sarako ma n'u ka INPS ko taji yɛrɛ ka se ka don groupe ninnu yɛrɛ kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen gɛlɛya hali sunkalo daminɛ in na énergie ale de kɔni musaka dɔ ɲini ka se k'a d'u ma jɛkulu 3 in bɛɛ lajɛlen lafasa jɛkulu sa olu farala ɲɔgɔn kan baarakɛlaw tɔgɔ la ka na Bamako yan yaasa u ni ɲɛmaa bɛ se ka kuma ɲɔgɔn ye cogo min u y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ma kuma duman mɛn Juliette Sanogo ale min y'u ka ɲɛmaa ye a y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni nana sa u ye da bɛɛ lajɛlen gosi u ka laɲini ye kuru 16 ye kuru 16 in yɛrɛ la belebeleba ye min ye sa musaka min bɛ sɔrɔ kuranko ta nasira la ni sojɛmu jamana 3 in ɲɛmaaw kɛlen don ka don kɔnɔ k'o ɲɛmaaya di Moritani ma o bɛ se ka minɛ Moritani na cogo min olu yɛrɛ ka se k'u ka recouvrement kɛ yaasa énergie min bɛ feere jamana ninnu ma u ka se k'u ka musakaw b'o la groupe ninnu entretien kan ka se ka kɛ cogo min na olu kɔni kun y'a yira sa k'a fɔ ko ɲɛmaaw u bolo u na olu lamɛn ka se ka u bɛrɛbɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ɲɔgɔn ɲɛfɔ yaasa baara min bɛ se ka to a sen na cogo min na Juliette Sanogo ale b'a la cogo min Sile Adama Ba o fana b'a la min ye Babakar Badiane ye ka bɔ Senegalikaw fɛ yen u bɛɛ lajɛlen jɛra sa k'a fɔ ko b'u fara ɲɔgɔn kan lafasajɛkulu 3 in
k'a daminɛ mars kalo tile 10 na sa nɛgɛ kaɲɛ fu kuran kɔni u bɛna o tigɛ jamana saba in bɛɛ lajɛlen na kuran minnu bɛ bɔ guin na felu ale ni manantali kuma tɛ anw yɛrɛ kɛmɛ sarada la énergie yɛrɛ bɛ kuran min sɔrɔ o fɛ sa o bɛ bɛn 70 o de ma o b'a yira sa k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ sɔn ka don baara la ni ɲɛma sɔrɔ nin ko in na baarakɛla ninnu ka lafasajɛkulu ale ni gouvernement ani ɲɔgɔn cɛ sɔgɔmada in na fana an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye banki baarakɛla 2 indien 1 ale ni u ka projet dɔ bɛ yen ni o ye o ɲɛnabɔbaa ye olu kɔni tun bɛ juru ta la sa yaasa ka se ka baara kɛ banki dɔ kɔnɔ n'o ye eco banki ye min ye o maaw ye ko olu kɔni minɛna sabula énergie ale ye laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ sa k'u kun kan ka panneau solaire min sigi ko o ko ma taa olu jimi sira fɛ énergie a t'a da bɔgɔ jeninen kan sa pôle économique ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa olu de ye banki baarakɛla eco banki baarakɛla 2 minɛ indien 1 ani projet in yɛrɛ coordinateur ka taa fara sous-traitant kan Amadou Ba ale n'a ka maaw bɔra k'u ka dusumankasa yira ka kɛ n'o waleya ye bi sɔgɔmada in na. N'a ye tiɲɛni kɛ banki kɔnɔ an de fɔlɔ bɛ ɲɛsin o tigi ma ka tigi ɲangi ka sɔrɔ k'a bila ka taga kube kunda o ye banki baara ye n bɛ se ka mun fɔ fana banki baara a ɲɔgɔn encadrelen tɛ ka baarakɛyɔrɔ si bɔ k'a daminɛ disposition loi règlement ani le règlement bancaire ani BCEAO olu ka règlement minnu b'an kan walasa an ka baara ka kɛ tilenya kɔnɔna na a banque mun mana a mana sira bila hali dɔɔni hali n'a ma faute kɛ n'a ye erreur kɛ sanction bɛ d'a kan o ye fɔlɔ ye filanan an degelen don fɛn dɔ la Mali kɔnɔ an t'a ye an ka jamana ninnu si kɔnɔna na jamana minnu b'an kɛrɛfɛ a kɛcogo k'a ɲɛsin an ka baarakɛlaw ma an delila ka da maga la siɲɛ caman ni Mali tɛ a tɛ jamana ninnu si kɔnɔna na ni an ye tiɲɛni kɛ n y'a ɲɛfɔ cogo min normalement ni plainte kɛra banque kan u kan k'u ɲɛsin banque de ma c'est la responsabilité de la banque morale de la banque an b'a daminɛ n'o de ye fɔlɔ maintenant banque de bɛ investigation kɛ k'a lajɛ ni mɔgɔ min nɔ b'a la banque bɛ plainte k'o kan k'o bila ka taga au niveau de la justice en ce moment juge b'olu minɛ a bɛ se ka responsabilité pénale individuelle ɲɛsin olu tigiw ma en général dans les autres pays a bɛ kɛ ten de parce que n ye mun fɔ un banquier une erreur banque t'i to yen fo ka diɲɛ wuli parce que sisan u bɛ ka an ka mɔgɔw accuser mun na enrichissement illicite faux usage de faux a ka ca olu n'i y'a bɛɛ jateminɛ olu kelen kelenna si ani blanchiment d'argent olu kelen kelenna si banki baarakɛla n'i y'a kɛ i b'a dɔn mun b'i kɔnɔ banki yɛrɛ kɔnɔna na o ye fɔlɔ ye filanan plainte mun dara an ka mɔgɔw kan bi ni sarali kan ka kɛ jɔn de b'a sara olu tɛ o u bɛ tila ka na ɲɛsin banque de ma o banque de bɛ na wari sara o ça veut dire que au finish c'est la responsabilité morale de la banque qui va la responsabilité morale de la responsabilité de la banque qui va intervenir o bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko u kun kan k'u ɲɛsin banque de ma fɔlɔ bɛ se ka mun fara a kan DG Kutu o wulila ka taa s'u ma k'a f'u ɲɛna an ka baarakɛlaw dɔn nin kɔfɛ kuma min bɛ bi o ye saraliko kuma min bɛ sen na maa caman bɛ ka miirinaw di maa caman bɛ ka hakilinaw di Orange yɛrɛ tun bɛ joli ta fɔlɔ Orange tun bɛ mun kɛ fɔlɔ an ka jɛ ka o lajɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ o la fɔlɔ ok maliyɛnw a ye na yan minnu ko fɛɛrɛ ko in ma bɛn o ma a ye na yan an ma maa ci jagoya koyi mais an bɛ fɛn dɔw de bɔ dibi la 2021 an kɔrɔ nin o y'a sɔrɔ transition kɔni bɛ yen yɔrɔ Orange y'a ka prix de falen ka kɛ 1% 1000 dɛrɛmɛ 10 o fɛɛrɛ retrait kɛra o ye donc n'a sera 2000 ma o ye 20 ye sinon sani o cɛ Orange tun b'a kɛ 1000 dɛrɛmɛ 40 de kun don 2000 kun ye 80 ye o kɛra san 2021 cɛ u na dɔɔni b'a la waati la ka kɛ 1000 kɛ 30 ye ka 2000 kɛ 60 ye o waati la maliyɛnw kun bɛ min mais sisan o 80 2080 o kun n'aw fɛ 1040 o kun n'aw fɛ maa si ma kuma a preuve bɛ yan a y'a lajɛ dɛ a filen filɛ kalan kan nin bɛɛ k'a kalan Orange yɛrɛ ka page de don an t'a yɔrɔ si an bɛ ɲɔgɔn sugu fɔ ɲɔgɔn ye yan mais sisan a bɛ n'a fɔ wari kun ye 1000 kun ye 40 ye
sisan o fɔlɔfɔlɔ aw sɔnna o mun ma dɛ mais sisan 1000 kɛra joli frais de retrait la 1000 kɛra dɛrɛmɛ 10 de farala kan donc o la y'a kɛ dɛrɛmɛ 10 a kɛra 20 ye ɔ fɔlɔ 40 kun aw sɔnna ma mais nin na 20 don parce que mun bɛ taa jamana kɔnɔ o de ye problème ye aw yɛrɛ k'a kalan a bɛɛ filɛ nin ye o waati la ou bien maliyɛn minnu tun bɛ waati la maliyɛnw tɛ tuguni ou bien aw ka bɛ maliyɛn ma minnu wolola parce que minnu bɛ Asimi wolola Asimi fanga kɔnɔ o maliyɛnw de ko don aw ka bɛ maliyɛn jumɛnw de ma k'a man ka kɛ olu tile la anw ye 80 2080 anw y'o supporté mais sisan joli don gouvernement ka fɛɛrɛ in farala a kan 2000 a bɛ kɛ 40 de 20 de kun don nin ka fɛn bɛɛ fara a kan dɔ in tilan kɛ mais aw tɛ sɔn o ma parce que o bɛ jamana kɛso kɔnɔ aw yɛrɛ k'a lajɛ a kalan kɛ an b'a bɛɛ yira ɲɔgɔn na yan san 2021 tout près k'a falen n'a ye so dɔ in na aw tun b'o kɛ aw ma kule o kunna aw fɛ orange bɛ k'aw gosi forfait la yan nɔ répondeur fɛnw la o bɛɛ kunna aw fɛ mais jamana ta o tɛ kun aw fɛ parce que simplement jamanadenw ka hɛrɛ tɛ dɛ fanga kɛlɛliko de don a y'a lajɛ. la maliyɛn dɔw fana y'u kumakan di an ma bɔlɔlɔ sira fɛ an ka jɛ k'olu fana lamɛn. ne fɛ ka taxi sara o ye fasoden ɲumanya dɔ ye o faso kan ka jɔ dɛ awɔ bɛɛ kan k'i niyɔrɔ di. Bon sur ne na wifi recharger na wifi mɔgɔw o ye 300 300 ni 300 o y'o de ta ne kun bon ko 300 ko bɛ taa faso kɛsu la donc problème t'a la n jɛna n'o ye o 300 n jɛna n'o ka taa faso kɛsu la bon bi sɔgɔmada na n nana crédit 200 la ta o ye 20 tigɛ k'a bɛ taa faso kɛsu la d'abord yɛrɛ n ye cɛ ɲininka cɛ ko 200 pour que ka 200 sɔrɔ i bɛ 20 fara kan n ye 20 fara kan ka crédit 200 ani dɔrɔmɛ 20 ta 20 bɛ taa faso kɛsu la n'a taara faso kɛsu la lakana ni kuranko o bɛ sabati donc ne yɛrɛ bɛ sewa ne bɛ da ka sunɔgɔ a tigɛ o kun dɛ a tigɛ o kun a tigɛ bɛɛ kun. maliyɛnw na quoi kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ ka bɔ ka manamanakan fɔ jamana ma à cause de dɔrɔmɛ 20 min fɔra ko n'i ye orange money dépôt kɛ walima fɛn dɔ ko k'a kɛ a bɛ taa jamana kɛsu la mais a ma diya maa caman ye c'est normal n'a ma diya i ye nka ka bɔ ala ka mali kɛ tan ala ka mali kɛ tan mali tɛ taa ɲɛ bari k'e ka 20 tigɛra ne t'a dɔn hakilina sugu dɔw bɛ ma modèle dɔw la jamana kɔnɔ n t'a dɔn e ka fasodenya yɛrɛ bɔra min cogo min na e ɲɔgɔnna e kelen tɛ maa caman bɛ ma diya minnu ye nka ka bɔ ka jamana dɔgɔya ka jamana ɲɛmaaw dɔgɔya ko 20 bɔra e ka wari la i bɛ taa 100 ni 200 joli fili manamana ko caman na maa y'i ɲininka o la mais maa si m'i ɲininka ninnu dɔw fana bɛ tila k'u yɛrɛ wuli ko fasoden ye. ne ko minnu bɛ kule la o ma aw bɛ ka ɲina ko orange money yɛrɛ fɛɛrɛ kun ye 2000 fɛɛrɛ kun ye 30 ye o ma aw ɲina n'o wagati quoi ou bien wagati aw tun tɛ orange money kan ni est ce que aw bɛ k'a faamu est ce que aw bɛ k'a faamu n'a fɔra ko faso ka jɔ faso tɛ a tɛ jɔ faso tɛ jɔ ten dɛ faso tɛ jɔ ten dɛ fo dɔ de bɛɛ de k'i bolo bila i kun ni dɔɔni de bɛ bɛɛ tɛ kule la sisan ko kuran bɛ ka na sunkalo kɔnɔ ko kuran bɛ ka na fan bɛɛ fɛ yan ko dɔɔni de a bɛ ɲa ka taa fɛ. n ka cɛ i b'a dɔn mɔgɔtigɛ i b'a dɔn mun yɛrɛ y'a diya ne ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ kan bamakɔkan ninnu ko tɛ koyi cɛ k'a fɔ ten 20 bɛ tigɛ an b'a fara ɲɔgɔn kan k'a di sɔrɔsiw ma o ye marifa san ka terroristes bunte o tɛ yan terroristes bɛ labɛn ka crédit san 20 bɛ tigɛ o kun u bɛ wari ci 20 bɛ tigɛ o kun an bɛ marifa san ka labɛn k'u yɛrɛ bunte. sɔrɔsikɛ a jɛn'a muso kɔ ka jɛ a den kɔ ka jɛ a ka denbaya kɔ k'a fɔ ko i ka 20 dɔrɔmɛ 20 k'i tɛ jɛn a kɔ ou bien a ma diya i ye a ma bɛn i ma dɔrɔmɛ 20 200 la. a bɛ caman de kɔnɔ ko jamanajɔ ye da de ye jɔ tɛ da yɛrɛ jamanajɔ ye kɛwale de ye balima wari minnu bɛ ka tigɛ ka bɔ aw kun i tɛ se ka faamu n'i ma bi faso kɔnɔ ka bɔ quoi mɔgɔ tɛ faransi yan ko wari tɛ tigɛ e kun mɔgɔ tɛ États-Unis ko wari tɛ tigɛ e kun quoi awɔ a bɛ tigɛ bɛɛ kun. ayiwa Musa Mara ale tun m'a da don kuma in na nka bi a ye dakuruɲɛ kelen sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ ka o lamɛn ni taxation ko in kan. Président e mun faamuya maliyɛnw ka taxi ko in na. A gɛlɛyara
kɛrɛnkɛrɛnnenya nin tuma in na tuma min mɔgɔw ka musakaw ka ca an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ a gɛlɛyara nka ni ne ye ko in lajɛ n ma fɛn dɔ faamu ni an ma fili nin y'a kalo damadɔ ye ne bɔra k'a fɔ faamaw ye ko u bɛ min di ne ma ne jɛra kɔ u ma sɔn o la maliyɛn miliyɔn 20 ni kɔ olu ma ɲininka bolo don n'u pɔsi kɔnɔ k'u ka wari ta ne bɛ n yɛrɛ ɲininka tuma dɔw la ne ka sefa ani maliyɛnw ka sefa est-ce que sefa kelen don i b'a sɔrɔ sefa kelen tɛ nka nin bɛɛ la an bɛ dugawu de kɛ jamana kɔnɔdenw an bɛ dugawu kɛ ala ka sɔrɔ d'u ma min ka ca ni min bɛ ka minɛ u la jamana ɲɛmaaw an bɛ dugawu k'u fɛnɛ ala ka hakili ɲuman d'u ma ko in a gɛlɛyara. N'an bɔra taxation ko kɔnɔna na sisan sa an b'an kunda min ye musow tɔgɔla don o ɲɛnamaya hukumu kɔnɔna na INTM ale ni musow ka baarakɛso sa n'o ye minisiriso olu bɛna u bolo di ɲɔgɔn ma baara belebele ka o sigi sen kan sini sɔgɔma min ye boulevard de l'indépendance ale kan musow olu ka jɔyɔrɔ musow ni kalan musow bɛ se k'u yɛrɛ kisi cogo min na dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnnaw ma sifinw ka kalanko baara in bɛna tali kɛ o la sini min ye Yakuba Katile ye a ko ɲɛmaya bɛ ale bolo kibaruya di sɛbɛn min b'an ka jamana kɔnɔ ni o tɔgɔ ye ko Softu ale ye baara a ye kuma di Général Gamu ma Gamu a bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen o bɛ gafe in kɔnɔna na k'a daminɛ sa Beni Walid la ka na se gouvernorat kɔnɔna na Kidal min ye Liban Tchad Sierra Leone ka taa se Tesaliti Anefis ni Tabankɔr ni fɛnw ma Alhaji Gamu a ye san 42 min kɛ a bɛ marifata la mun ni mun a ye o sɔrɔ a sera ka mun faamuya a yɛrɛ ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni faso kanu na mun na hali bi Gamu ko se o bɛna na sɔrɔ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na min ye Softu mɔgɔw ye u ye kuma d'a ma Mali ale bamanciwali jɛkulu ka wulikajɔw senfɛ k'a daminɛ san 1996 san na min ye Gamu ye ale yɛrɛ tun bɛ jɛkulu ninnu dɔw kunna nka ka bɔ o waati la fo bi a ye Mali o de ta k'o kanu ka Mali k'o baara kɛ baara min ni a y'o sigi sen kan sa jamana kɔnɔna na a ye kibaruya di sɛbɛn Softu ma olu bisimila baaraba minnu kɛra a bolo a n'a yɛrɛ b'a fɛ ka yɛlɛma minnu don Kidal kɔnɔna na ani Iyadi cɛla a n'a ka dugu yɛrɛ kɔnɔna n'o ye Kidal kɔnɔna ye baaraba minnu bɛna na kɛ ka taa se kɛlɛ banni ko ma sa Gamu a kɛra no ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Softu ale ka bi sɔgɔmada in na bɔli la Banque Africaine de Développement n'o ye BAD ye ale ɲɛma o tun bɛ taamana an fɛ yan min ye Mambufu Nema ye n'ale banque yɛrɛ ɲɛma dankan filanan ye ale bisimilara premier ministre fɛ a ka baarakɛyɔrɔ la BAD ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri minnu talen don ka ɲɛsin an ka jamana ma ɲinan san kɔnɔna na da donna o kumaw la premier ministre kɛlen k'a bisimila sa a kɔni ye a lamɛn fɛɛrɛ minnu tigɛlen don u bolo a y'a yira sa ko a bɛ foli ta ka ɲɛsin Mali gouvernement ma o min kɛlen don ka wulikajɔ kɛ bi yaasa ka se ka sɔrɔ ko k'olu bɛrɛ don bɛrɛ la wulikajɔ ni cɛsiri baara minnu b'u bolo an'u sera ka baaraba minnu sigi sen kan sa banque yɛrɛ ka laɲiniw na k'a daminɛ san 2021 ka na se san 2025 ma bolodalen minnu kɛlen don u bolo k'a daminɛ san 2026 la ka taa se san 2028 ma a y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min ye banque ye sa ale kɔni ka wulikajɔ bɛ kɛ jamana caman na jamana minnu bɛ yen bi n'olu bɛnnen don a kan Mali gouvernement kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan lakanako la a ye foli kɛ o fana na cɛsiri ni timinandiya min kɛlen don jamanadenw fɛ yaasa Mali jamana yɛrɛ ka se ka wulikajɔ kɛ ani Mali ye sɛbɛn belebeleba min sigi sen kan a ka kuntilennako la yiriwaliko ta nasira fɛ san 2063 san ka taa se o ma a y'o sɛbɛn in fɔ k'o sɛbɛn in b'a to olu kɔni bɛna baara lajɛ fɛn minnu b'a kɔnɔ n'olu bɛ se k'o kɛ n'olu Mali bɛ se ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ juru bɛ se ka don cogo min na k'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ min ye premier ministre ye a y'a fɔ a ka nali la min ye a bisimilali fana na an ka jamana kɔnɔ ka se ka na nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u bɛna se ka baara kɛ cogo min a y'a yira sa ko Mali kɔni bilama an kɔni labɛnnen don nka min ye taabolo kura min bɛ jamana kɔnɔ a y'o fana d'a tulo kan waleya minnu ni laɲini minnu kɛr'u fɛ sa ale na se k'o ɲɛfɔ jamanakuntigi ye kɔmasegin mana na sɔrɔ la o na da banque ale mɔgɔw tulo kan lajɛ in ale kɛra premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la Musa Alassane Jalo ale tun bɛ yen min ye sɔrɔ ministre sabula o tun bɛ ci wɛrɛ la misiriba ale kɔni ye kuran sɔrɔ bi kuran min ni layidu don jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Mandenden Solar olu de kɔni ye o sigi sen kan min ye Mandenden Solar ye ale nana ka baaraw cogoya tuma min na sa a y'a yira sa k'a fɔ ko Mali gouvernement kɔni kuran min ye miliyɔn 50 ye a b'o ta k'o di Mali gouvernement ma gouvernement mana yɔrɔ min yira u la u bɛ taa kuran in ka taa sigi o yɔrɔ la yaasa a ka se ka di o yɔrɔ ma
kabini tile fila dɔgɔkun daminɛ in na sa min ye manen solar maaw ye gouvernement y'u wele k'a f'u ɲɛna k'u ka taa ni pano ninnu ye n'o ye $50,000 pano in ye sa u ka taa n'o ye misiriba la baaraw kɔni daminɛna baara bɛɛ lajɛlen banna pewu min ye pano ninnu ye u sigira bi ka ban misiriba yɛrɛ kɔnɔna na sa a bɛ fɔ min ma ko tɛsi u ye tɛsi kɛ sa ka se ka baara in k'ale yira mɔgɔw la baara min ni o bɛ sigi sen kelen kan sa ka se k'a dɔn o waleya minnu bɛ sen na n'an bɔra yan an bɛ taa kucalakaw fɛ yen kucala a yera sa k'a fɔ kɔni olu bɛ labɛn na musow tɔgɔla don sini o don kucalakaw fɛ yen premier ministre yɛrɛ ale kan ka ye a kɛnɛ kan mpɛsobakaw olu kɔni b'a fɛ ka premier ministre sɔgɔbɛkɔrɔ kunbɛli la sa min bɛna n'a to a bɛna n'a dɔn k'a fɔ ko kucala labɛnnen don min ye kɛnɛ kan ye premier ministre yɛrɛ 8 mars kɛrɛfɛla la fana min ye dugutigiw ni kabilatigiw ka so o birikiden fɔlɔ a bɛ t'o da sɛnɛkɛlaw fana a n'olu fana bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya min ye musow ka kɛnɛ sa a bɛ sɔrɔ ka taa o kan ka taa o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ a ka wulikajɔ tɔw senfɛ a ye baara kɛ cogo min minisiri Mamu Dafe seko ni dɔnko minisiri ale taara an ka livuru marayɔrɔ la n'o ye bibliothèque nationale ye ka taa i ɲɛda yen yɔrɔ kan minisiri ale bɛ wulikajɔ la nin wagati in na sa yaasa a ka baarakɛta minnu bɛ yen sa ka taa i ɲɛda olu kan olu bɛ baara kɛ cogo min a kunbɛnna yɔrɔ in directeur fɛ n'o ye Amadu Bekayi Sidibe ye a n'a ka cɛ dɔw u ye ɲɛfɔli kɛ minisiri ye degun min b'u ka baara la livuru maraliko la ka taa se gafe tɔw ma Mali yɛrɛ tɔgɔla sɛbɛn minnu bɛ yen a n'olu yɛrɛ b'a fɛ baara ka kɛ cogo min na u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ minisiri ɲɛna u y'a yira sa k'a fɔ kɔni degun kɔni ye min ye yɔrɔ kɛcogo ani minɛn minnu bɛ yen jamana yɛrɛ ka gafeba minnu bɛ yen n'olu kan ka mara fɛn minnu bɛ yen n'olu ye bataki kɔrɔw ye olu lasagoliko ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ taacogo ye sa u b'a fɔ ka falen minisiri kɔni y'a kan d'u ma k'a yira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna a ma min ye o ko in ye o na sigi sen kelen kan fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛna tigɛ gouvernement ale se ye min ye a n'o kɛ yaasa sa min ye document olu bɛ se ka mara cogo min na ɲinan san Mali ye ale ta k'a kɛ seko ani dɔnko san ye seko ni dɔnko o hukumu kɔnɔna na sa kalo o kalo o denfaya bɛ di maa kelen ma nin kalo in dira maa min ma sa o ye Fatumata Kulubali ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko FC ale ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye sinimabɔla fana don Mamu Dafe y'a bisimila bi kalo in kɔnɔna na n'o ye marisi kalo in ye a kan ka baara kɛ cogo min na fɛɛrɛ ni dabali minnu b'a kɔnɔ a n'ale yɛrɛ b'a fɛ ka fɛn minnu kɛ ka fara minisiri so o ta kan ka kɛ ni sayi ɲɛnɛmayali ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'a bɛ fɛ ka olu bolo don baara la a n'a bɛ fɛ k'a ka dɔnniya di maa minnu ma olu baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra kɔni y'a yira sa ko a bɛ ɲɛmaaw fo danaya min dara ale kan ka nin kalo in k'ale ta ka o kɛ o denba ye o diyara a ye kosɛbɛ wa n'Ala sɔnna a ma fana jɛrɛ ni lajɛ minnu kan ka kɛ nin kalo in kɔnɔna ale ka hukumu kɔnɔna na fana a na wulikajɔ kɛ a yɛrɛ na ye a kɛnɛw bɛɛ lajɛlen kan a barosigi fara a ɲɔgɔn lajɛw kan a n'a taamaw bɛɛ lajɛlen ka se ka baara in kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ ɲɛmaaw ye a laɲini cogo min muso jɔyɔrɔ ye min ye ale bolo o ye du ye du kɔnɔna na muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ siniɲɛsigi dilanba ɲɛnama o ye muso ye ka faso dɔ ka faso kanu baara kɛ musow b'o sinsin min ye musow ye olu tɛ se ka to dibi la cogo si la wulikajɔ ni cɛsiri ani k'u jɔ faso fana ye o fana se bɛ u ye fɛɛrɛ minnu bɛ a kɔnɔ olu kɔnɔna na sa ka tɛmɛ jabɔ ta kan a na olu kɔni di denmisɛnninlakaw olu bɛ se cogo min na k'o bɛɛ lajɛlen faamu kɔkan kibaruyaw nasiraw la an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye nanzaralakaw ka jɛkulu ye n'o ye Union Européenne ye ale bɛ lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na Bruxelles-kaw fɛ yen lajɛ in bɛ tali kɛ mun na sa Ukraine kɔni samasabali don hali bi min ye Emmanuel Macron ye a y'a yira sa k'a fɔ ko Ukraine jamanakuntigi yɛrɛ kan ka ye kɛnɛ kan n'o ye Zelensky ye kuma in kɔni cayalen don kosɛbɛ sabula lamɛrikɛnw olu ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan o diyalen don kosɛbɛ Ukraine ye Faransi kelen kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa min ye nanzara jamanaw ye u bɛ se ka tanga cogo min na Amerikɛnw olu ka wulikajɔ ma nin waati in na sa u kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye nucléaire ye Faransi b'a fɛ k'o sigi sen kan yaasa ka farajɛla jamanaw k'olu bɛɛ lajɛlen kisi u bɛ se ka tanga cogo min na Amerikɛnw olu ka bagabagali ma Faransi yɛrɛ kɔnɔna na fana u ye fusée Ariane 6 u y'ale wuli nin waati in na a ka se ka munumunu salo kɛ min ye kuru ye Guyanekaw fɛ yen pankuru in a kɔni panna ka bɔ yen ka nanzara jamanaw k'olu la munumunu yaasa cogoya min na fusée in a n'a baarakɛminɛnw olu bɛ se cogo min na ka nanzara jamanaw k'olu bɛɛ lajɛlen ka satellite kow sigi sen kelen kan Faransi ale ka sɔrɔdasiw ka wulikajɔ kɔnɔna na yaasa maa tɛ ko cogo dɔn ni don min na ni balakacun kɛra fala ye Trump fana taara don mun sigi dɛ ale b'o sigi ten kɛlɛ labɛn tɛ yan an tɛ ɲɔgɔn baa fɔlɔ ni min ka ko sera min ta la u b'o de labɛn na Amerikɛnw olu tɔgɔla minɛn minnu bɛ yen n'o y'u ka karajogow n'u ka minɛn wɛrɛw ye ka taa se u ka minfɛnw ma sa n'o bɛ Kanadakaw fɛ n'olu kɔni donni Kanada
maaw y'a yira k'a fɔ ko u bɛna u sen don ko in na ko k'o bali koyi ko sabula min ye lamɛrikɛnw ye u ye min ta ka ɲɛsin olu ma olu tɛ se ka jɛn n'a ye cogoya si la u ka se ka lamɛrikɛnw ka minɛnw sɔrɔ u ka magasinw kɔnɔna na tuguni u y'a ɲini u ka jamanadenw fɛ sa u ka funu ka ɲɛsin lamɛrikɛn minɛnw bɛɛ lajɛlen ma o y'u ka fanga ale kɔni gwaradabaw ko ka degun ta ka ɲɛsin olu ma ko ye faransikaw fɛ yen min ye a ka surandonbaa ye a ko k'a na weleli kɛ yaasa kalo 5 in dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na sinuwaw olu kɔni ka jɛrɛjɛkulu dɔ olu ka baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen baarakɛyɔrɔ in kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko Chine fɛn minnu ti bɛn yen kosɛbɛ o ye furuko kuma ye ani den wololi baarakɛyɔrɔ dɔ de filɛ nin ye sinuwaw fɛ yen ale y'a ɲini a ka baarakɛlaw fɛ k'u furu koyi k'u k'a lajɛ u ka furu u ka denw sɔrɔ baara in ale y'a kɛ k'a sɔrɔ nin waati na bange o jiginnen don kosɛbɛ Chine furu fana jiginnen don kosɛbɛ a y'a fɔ a ka maaw ye ka tila ka wagati di u ma cɛgana fɛn fɛn bɛ yen i n'a fɔ kɛba ɲɔgɔnnaw k'u bɛɛ lajɛlen ka furu yanni septembre kalo nata tile 30 cɛ n'o tɛ k'a b'u gɛn ka bɔ baara la ale y'o sɛbɛn min fa siri dɛ o de filɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ nin ye a sɔrɔlen bɔlɔlɔ sanfɛ jɔnni na furu sa baarakɛlaw kɔni ko a y'olu jagoya de olu ma jɛnna yɛrɛ a y'olu jagoya k'u don a da fɛ dɛ olu tɛgɛnɔ foyi tɛ sɛbɛn na olu ma ɲininka kamalen kɔni e ko a ma 5 don fiɲɛ na fiyewu Neymar ko a bɛ sɔn ka segin ka na Brésil équipe nationale la han ale kɔni tun ye waatinin kɛ k'a sababuya k'a ka banamisɛnw ka ca Neymar yɛrɛ kɔni kɛra tɔgɔba a ma se ka koba kɛ mɛ nin waati in na sa ko a kɔni bɛ ka sugo ko yaasa a ka se ka Brésil ka se ka taa coupe du monde ta ka di Brésil ma koyi o la sa a kɔni u ka jaabiw kɔni ma ɲi nin waati laban ninnu na nka Brésilkaw u jigi bɛ Neymar kan hali bi ko yaasa a bɛ se ka segin cogo min na ka na Mali kɔnɔna na championnat national ligue 1 ale kɔni tako fɔlɔ kɔnɔna na sa a yɛrɛ k'a fɔ sa ko Celu dasira siɲɛ 189 dolata 91 na min ye bi waati in na sa joliba e ko ale ti ten ka wa ale bɛ bɛn ɲɛ Estade malien dalen don ale ka Iswasi o kɛlen don ka o ko dafa ko nin kɔni kabini a daminɛ tɔncinin ninnu de kɔni kun y'u senfa nka min ye kɔrɔbalen ninnu nalen olu kun ka ndolati 6 tun bɛ kɔfɛ u ye sew sɔrɔ u la u yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn dasi fana ko y'a to bi joliba Estade Iswasi championnat kɔni tako fɔlɔ in na olu de bɛ yen nin kalo in daminɛ na Gijo Alimami ale tɔgɔlamaw olu ye wulikajɔ kɛ ka bato kɛ an ka taa o kɛnɛ ka dugawu min kɛra an ka t'o lamɛn Sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala fɛ fitna min bɛ jamana in kɔnɔ. San ko diɲɛ fama k'a faga ya da ala k'a faga. Ya Rabbi ya Rabbi. Amin. An y'a ɲini Allah Taala fɛ Sénégal minnu bɛ jamana in kɔnɔ ala k'u sɔn. Ya Rabbi ya Rabbi ala k'u sɔn. Amin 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 ala k'u sɔn. Ya Rabbi ya Rabbi. Mɔnikɛla minnu bɛ jamana in kɔnɔ Allah Taala k'a n'u sɔn. Ya Rabbi ya Rabbi. Allah Taala k'a n'u sɔn. Ya Rabbi ya Rabbi k'a n'u sɔn. Ya Rabbi ya Rabbi. Jagokɛla minnu bɛ jamana in kɔnɔ Allah Taala k'a n'u sɔn. Amin amin. Ya Rabbi Allah Taala k'a n'u sɔn. Amin amin. K'a n'u sɔn. Amin amin. Ala kira hɔrɔn. Sallallahu alaihi wasallam. Jamana bɛ maa minnu bolo. Jamana ɲɛtaa ka di maa minnu ɲɛ. Ala k'a n'u dɛmɛ. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Hakilila jugu bɛ maa minnu na. Ayiwa ala k'a n'u sɔsɔ. Ya Rabbi. Ya Rabbi amin. Kira n'a bɔ nɔ kɔnɔ. Sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa banabaatɔ minnu d'an bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Ya Rabbi. U bɛ degun min kɔnɔ. U bɛ kamana gan min kɔnɔ. An y'a ɲini Alahu Taala fɛ ala k'a ta ka bɔ an na. Ya Rabbi amin amin. An yɛrɛ kan yɛrɛ. Farikɔn b'ura banaw b'ura. Ala de y'an dabɔ ala k'a ta ka bɔ an na. Amin amin. Kɛnɛyabaatɔ bɛ kɛnɛya. Ya Rabbi. Ala k'o jidi. Amin amin. Ala k'o jidi. Amin. Ala. Ni jogo min mɔna ni jogo ɲuman dɔ de ala i k'a kɛ nin kɔsɔn i k'a ka sigiyɔrɔ nin kɔsɔn i k'a jidi an ɲɛ. Amin ya Rabbi amin. Ko ninnu b'an na an yɛrɛ fɔ ko jogo ɲuman na ala y'a fɔ an ye dɛ i k'a ka ɲuman ye ala ka. Ya Rabbi ya Rabbi. Ala k'an kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ. Amin amin. Ala m'an kɛra sababu jugu tɔɔrɔ ma. Ya Rabbi ya Rabbi. Kisi kunnagoya tɔɔrɔ ma. Amin amin. Ala k'o kɛ ala kɛra hɔrɔn ma. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi sarabaga n kasara mun bɛ jamana kɔnɔ ala k'a ban. Amin amin amin. Minnu bɛ mobiliw kɔnɔ ala k'a n'u kisi. Amin amin amin. Minnu bɛ mobiliw boli ala k'a n'u kisi. Amin amin amin. Ala tunkara man k'o dɛ. Minnu bɛ tunga kɔnɔ ala an y'a ɲini ka min jamana kan ka papiye kɔrɔ min b'an ka kuma baara kɔrɔ bana bɛ min na ala k'a bɛɛ lajɛlen. Ya Rabbi ya Rabbi. An bɛ minɛ sanukɔrɔw fɔ. Sanukɔrɔw ya Rabbi ala k'a n'u sɔn. Amin amin. Minnu taara ɲini ka na n'a ye faso kɔnɔ ala k'a hɛrɛman d'an ma. Ya Rabbi. Ala kɛra hɔrɔnmɔgɔ. Labanko ɲuman bɛ Alahu Taala la ala k'o nɔgɔya. Amin amin. Ya Rabbi labanko ɲuman bɛ Alahu Taala la ala k'o nɔgɔya. Ya Rabbi ya Rabbi. Allahumma inni as'aluka bismika al-azim al-karim. Ya Rabbi. وعلمته لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم
أن تعلمه إبراهيم خليلك وكتبته فوق عشرة كرسيك أن تجعلنا من أعظم أوليك درجة يا ربي أمي أفهمي من أعظم أوليك درجة أمي تجعلنا من أعظم أوليك درجة على محمد يا ربي يا ربي يا ربي جل جلاله يا هو جل جلاله يا واحد يا جل جلاله يا صمد يا صمد جل جلاله يا فرد يا فرد جل جلاله لا إله غيرك أن تنزل علينا مخزون الرحمة ورزقا من آمين الله لغدوث في غيب هاهوتي المتجري بالعصمة في حضرة الله يا ربي في عوالي ملكوتي يا ربي والجبروتي يا ربي والناصوت يا ربي والصلاة والسلام على من أنبسطت فيه مراكب الكريم يا ربي آمين اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي عبدك ورسولك يا ربي النبي الأمي آمين وعلى آله وصحبه وسلم آمين صل على سيدنا محمد الذي هو عرش الاستواء تجلياتك صلى الله عليه وسلم وكلفيتك نور الأنهار صلى الله عليه وسلم وسر الأنهار صلى الله عليه وسلم فرد الجامع صلى الله عليه وسلم ووجه الواسع صلاة نشاهد بها عجائب الملكوت آمين بها عرش الجبروت يا ربي ونستمتر بها عيوس الرحموت آمين يا الله يا الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض يا رب اللهم يا كافي أنت الكافي فينا فكفنا آمين يا ناصر المبين يا ربي فانصرنا بنصرك المبين يا ربي يا ربي يا فاتح لما أعلى يا ربي افتح لنا فتح لنا أبواب الخيرات آمين يا قضي لحوائجي اقضي حوائجنا بحرمة القرآن العظيم يا ربي بحرمة الكعبة المشرفة يا ربي بحرمة الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم شيخ أحمد تجاني رضي الله عنه أبي التمستاني رضي الله عنه محمد عرقي رضي الله عنه السوداني رضي الله عنه وشيخنا الفاسي وشيخنا الفائزة وإخوانهم والسيدة بامنا حيدر يا رب وشيخنا الإمام الجيجو هذه كل ما أجمعنا اليوم من الفاتحة يا رب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم. Ahmed dugaw kɛ min ye gijo alimami tɔgɔlamaw ye dugaw min kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ni ala sɔnna a ma nɛgɛ kaɲɛ 21 ani masinakaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bi su in na baabu kunna sa samiya nata u bɛna labɛn cogo di lakana ko bɛ cogo di olu yɛrɛ ka laɲini ye mun ye nɛgɛ kaɲɛ 21 an bɛna o kɛnɛ sigi a k'an bɛn ala ka sun tigɛ timɛko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn nɛgɛ kaɲɛ 21 bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra